balmon ni aya min fulani nye mogo caman be minali ke ni aya ye ko mogo kana fo anye sunna mogo ye mogo kana fo anye salafu ye ko ala ko qur'ana kono huwa sammakumul muslimin wala ko qur'ana kono nyaawele ko silama de an ka fo silama doro minne an nye sunna mogo de anye salafi ko kana fo balmon ni darura mana ni haju mana an beye silama edere me doni ko ni haju nana darura nana puru kambo nyogo na amba fanye sunna mo ya amba fanye salafu ye della de bola e mo salafu ya min fulen ninye mogo do ya ke kokura ne salafu ye salafu do ya ke kokura ni bidawu ye ka soro delila de bala sunna ni qur'ana la salafiya della fulo munye a hadisa ni ala sunna derisa nato riyadi kono derisu be damina hadisa nyere de la ni ciden ko fatumata ma ni'ama salaf ana laki ako salafu nyana mogo nyana iye mogo min ne kerima salafu ye ni ne kerima no bila ne ewa nyefe bila bagay lagara ika sarafu nyana min binye lagara min nyenne don kiba ko min huna jaati kalimatu salafiyya ko salafiyya kuma yere bora ni yoro de la anana ni yoro de la ni'ama salaf ana laki hadisa sahlende don dersu nato inshallah be sama ni sanji mamina ko salafu nyana iye ni ne kera ka salafu ne kera ewa inye bila bagay lagara ika salafu nyana ninte ci den hadisa sahlendo donc abe ewa asrula salafu ka kumala ko kullu khair fi itibai man salafa wa kullu sharri fi ibtidai man khalafa ni nye salafu mogo munun temena ka kuma de fulen ni ko hera bebe mogo munun temenanye mogo nyuma munun temenanye ko hera bebe wulude tugu nyogonya la ko bone bebe mogo laba munun nana ka bidia munun ke ko bone bebe wulu tugu nyogonya la wulu ka bidia wala wa kullu ghayr fi itibai man salafa wa kullu shar fi ibtidai man khalafa ninye salafu salu ka kuma ka teme ko ayranna ko salafiya be kiden ka hadisa sahalen nana irbadi ibn shariya ka hadisa la irbadi ibn shariya ka hadisa yurmi ni kiden ko falikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di kiden ko bawma ni nyogon soso shayara dina kono akan ni ka sunna mina anin ka kalfanani ka sunna kalfanani nye jonye kiden ka seba utewa salafu yo jonye salafu folo ye seba ube kiden fule ka sebau iranna ya ka kalifannani iranna kan ka tugu oko kalifannani mfana ulu dewe salafu salihu kan nyema o sebau kan nyema e salafu ya fule ninde salafu ye kiden ka sebau de ani tabina no salafu ya damina kiden ka sebau de la kiden yire de fule ka anya mariale kan ka tugu oko donc kiden ka hadisa nyamaralike tugulika ke salafu salihu ko hadisa wurin nana cide sallallahu alaihi wasallam tumami ako jama kulu betila ka surunya ko ale kam manton bena tila ka ke bi wolon fulani saba ko bebe tasuma kono fo jama kulu kele o ko jama kulu kele nyemunye ako hum ala ma ana ali wa shahabi ako jama kulu kisile nye jama minye neni nka seba be minka ni mugo munun kera oka seba ye munye salafu donc cide nye salafiya yira ka yira an ka tugu salafu ko ciden ka de sale min fulen ni ako ulu ye jama kulu de neni ka seba be minka ni mugo munun kera oka cide nyere ya nyamariya an ka tugu salafu ko ciden ka seba de salafu ye aya nana alako oman yusaqiq rasula min bari ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira
aya min nana fana ka fo salafiya be fo mugo ka dambi kata salafu de ma fo ka ke salafu ka sira de ka ni ma ke salafu ka ta sira kala ni bila jahannaba kono ala ko qur'ana kuna ko ni mugo ye ciden soso kanda bangalen ko fe ko ninde ciden ka ta sira ciden yen ninde fo kanda bangalen ke fo yo soso muminu be farla nyogon ka kamin ke siraye ka ke tabolo o yo bila ka tabolo do tayi yere ka ke oka ala ko tanke ye muminu tabila yere bila tabolo min kan ne ala bi to ito o bolo jian kono min lagaram bi bila jannaba tasuma kono wa yatabi ghayra sabilil mu'minina mu'minu ye jonye shaybahu tabinahu nin jama kulu saba ala ko ni mugo ye nunun ka tasira soso ko ka tabira tabolo bila ni ye tabolo min kiriye yere ka teoka ni ala bi to ka jiya kono ya me lagaram bi bila jannaba tasuma kono salafiya anika tugu salafu ka delafule o aya kono o ko fi shaykhul islam ibn taymiya ako akam majmu fatawa kono jijun nani na keme ani binani ani kononto ibn taymiya ko la ayiba akol lebuni waybute mugoka la ayiba la man ajhara majhaban salaf ku waybute mugoka lebute mugoka ni mugo minye salafu salihu katabulo bange wa anta saba ilayhi iyere dambi katama wa attaja ilayhi ki yere bonya katama kol hotel lebu yey mare mugo min niye salafu salihu katabulo bange ki dambi kata salafu salihu ma ko ote eman lebu yede ki yere korota ki waso ki yere bonyani sarafu salu kataboloy ako ote waybo ote lebu yikade bal yajibu qabulu zalika minhu bil intifaq ako awajibra yere de ni mugo minya yere dambi kata salafiya maka salafiya fo awajibra anko mina tigi yere bi intifaq doni kaba bede benoka ka funye salafuye nde salafuya de ka nde salafuya wolele de ke mbode bange ko mina tigiye ako doni ke baga bede benoka ja al ijma'ul ulama ijma'ul umma baka ki dambi kata salafu ma ka salafu yafo ka funye salafu de ja doni ke baga benaka ni mugo min ko an ka tilela ko ye bida kala nawa kala nawa bil intifaq shaykhul islam ibn taymiya ya ira majum fata ko bende ben ninka doni ke baga be bolo shebau tabina sosoli tala ubolo ki dambi kata salafiyama ne salafude ka salafiya bange kabila keneka ki yere korota na ye ja ko yika anko mina yere hotel lebu bede benno ka doni ke bawla fa inna majhaba salafin la yakunu illa haqqan ako parce que salafu ka tabulu teke foye ni chinyate salafu ka tabulu te foye ni chinyate mugo ko bange ki dambi katoma bede benno ka yere o kamina ye nimbe majmu fatawa kono o bede jabiri nyinin kara ko mugo mi ale ka mugo ki dambi kata salafiya ma ko mugo dobe ki dambi kata salafiya ma ko e salafu de ube salafu salu no yofe ko ba tigi dego ko obe chogodi ako ka mugo ki dambi kata salafiya ma ko otem mugo shidego ka toro fo mugo saba ki dambi kata salafiya ma ube kam mugo do dambi kata salafu ma ko mugo shite bila contrôle na bidego ni mugo sabate mugo folo ali hijibiyatul maqiti hijibiya de do mugo munul la nyine de jama ka fara nyogon ka doro sunna ko kana fo tawhid ko kana fo uba fonni de mali hijibiya ako hijibiya mugo ni aka bidiya kanu ya asonsogo ko nyogona mogo min be ka mogo ki dambe kata salafiyam nabe mogo min degu ako afolo fule ninye munu nye hijibiya wuye jama ka fara nyogon kate ndoro tawhid ko kana nyanyine ka perpere latige sunna ko kana nyanyine ka perpere latige an ka fara nyogon kate ninye mogo folo mi ka dambe kata salafiyam na ba degu ako mogo folo ninye ako mogo folo na wajahil ani jahili ate foido dinala mogo fulana ki dambi kata salafa min ba contrôle jahili ate foy kalama dinala ninye mogo fulana ako mogo sabana wa alimu la ya'rifu dalil min kitabi wa sunna
sabanna ube doni ke baga ne doni ke baga mindo ate delila u do qur'ana la ate delila do hadisa la delila munu be salafiya yirala akon nimmu go saba mo ki dambi kata salafiya ma be nimmu go saba de dogo mais akon mo folo min ye bidia mo ye hijibiya ye ni aka bidia kanu ya sonsogo ale ta fo ika ale ta fe sunna ko ka fo ta fo salafiya ka fo ambe konnan jade ke ale na yanka konnan jamina fule na manka konnan jamina amba na ka bidia to kerefe amban tige ka bola kamma bola kana ka bidia to kerefe mo fulan na jahilin amba la duniya ni anya le la duniya aya famo ya banne mo sabana doni ke baga min ni delila wa tu do qur'ana ni hadisa ambe delila wirale fana la qur'ana ni hadisa na yedde law fama yumina fule na madde law fama mu'mina amba ni aka ewa galon ni aka fumi mba amba to kerefe amba ni aka famu jugutoy kerefe bangali ko fe aye amma sika de law mina ko baraka amba na ka galon to kerefe ni mo saba Sheikh Albani ani doye munaqasuke kuma ke dore ko Albani ma ko mo ki dambe kata salafiya ma ale umadya ale ko ambe ye silama de ko ala ko huwa sammakumul muslimina ko mo kana fo yere ma ne sunna mo ne salafiya Albani ko basa Albani ko ebe majhabi ebe tabulo juman ka ko ne silama ne ana muslim ako anta muslimu ako muslimu sunniyu aw muslimu shiyyu aw muslimu rafidi tayib ni ko nye silama sugu kacha sisaw anta muslimu sunniyu aw muslimu shiyyu aw muslimu rafidi ako ye silama sugu jumaye silama sunna mo de ye ube silama shiya de ye ube silama rafidi de ye silama munu be seba nani parce que nimbe silama de ako ana muslimu atamassaku bil kitabi wa sunna ako ne silama de mbe binadi keni qur'ana da ni sunna ako ninte wasake ako shiya ba fe ko alebe qur'ana ni sunna de ka arafida ba fo ko alebe qur'ana ni sunna de ka mu'tazila ba fo ko abe qur'ana ni sunna de ka qadariya ba fo ko alebe qur'ana ni sunna de ka nin fana te wasake wo nin be ako jama kulu bi wolon fulani ewa saba min fora bi wolon fulani fulai mbe abe ba fo ko lube qur'ana ni sunna de ka ciden ko munun be tasuma kono a site min ba fo ko alete qur'ana ni sunna ka abe ba fo ko alebe ni qur'ana ni sunna de ka ako fana te wasake wo shiya ba fo alebe qur'ana ni sunna de ka ya shiya de ba mu'tazila ba fo ko alebe qur'ana ni sunna de ka ako ana atamassaku bil kitabi wa sunna ala fahmi salafu salih aw ako nebe qur'ana ani sunna de mina salafu salih ka famuka ako bastala ako cenye arabu kando nade abi arabu kando kosobe ale ko ale masisa ni eko ana muslim atamassaku bil kitabi wa sunna ala fahmi salafu salih ani arabu kanna ika kuma surunya sinya kale ka fo ana salafiyin juman kasu ako cenya dade aya mako ako aleta dusukun kono de mi ale ya do de lamin fora ya famu aya mako donc ka fo huwa sammakumul muslimina ambe jiyan laban min nawte wasate koy silama shiya be silama rafidi be silama qawariju be silama jahmiya be silama sugu jumay silama sugu jumay jahmiya ba fo le silama ide jahmiya wa doni ke bago ye minyere kafiriya ton nunu na jamakulu nunu we jahmiya de bun khaymu kun nunu ya kono ko doni ke bago keme duru nyona ye wulu kafiriya jahmiya sino wa mu'tazila wa khawariju atobe nko be ba yere wala silama de be ba fo fana ko alebe qur'ana ni sunna de ka fo jamakulu kele jamakulu fililewunna jamakulu shite min ta fo ko alebe qur'an ni sunna ka fo jamakulu kele al qur'aniyuna munun ko kulu be barake ni qur'ana de min be qur'ana kono ko yewulu wasa kulu te barake ni hadisai nin jamakulu kelen de dronde yafo ko wulu be barake ni qur'ana dronde wulu fana kafiru de umalli manani har qur'ana yere
ulu ye kafiru de ni qur'anu yuna ute jamakulu filibanti be jiyan kono bi wolon fulani fula abe ko ale be barake ni qur'ana ni sunna de bo ni eko ana muslimu shia silama be rafida silama be khawarij silama be obesika wasakewa ni ko ana tamassaku bil kitabi wa sunna shia ko ale be qur'ana ni sunna de ka rafida ko ale be qur'ana ni sunna ke mu'tazila ko ale ni qur'ana ni sunna be ko obe wasakewa min ni ko ana salafi ne be salafu salu ka tabulo de ka jamakulu tobe bora fo tiku ni ko ana ala majhabi salaf wa ana salafi ha kuma no yara eta yoro donna kiden kasebo ani tabina iya yira ebulu ka tashira de ka kuma worebeya ibora jahmiya wula ibora shia wula ibora rafida wula ibora mu'tazila wula haranyere ka jamana kono sira kurwa munun kirerembe ibora bela ni ye salafu tabulota donc mbalimu doni ke ba munun bo contrôle albani dalla ka nyinin ka fana ko mugo dobe ko ale te salafu ye ko ale ye silama de huwa sammakum muslimuna bo albani ko ambe ujura dama sino aka kuma juguba mais ambe ujura dama kayira atigita do de jahili de do sino na ya suraba ka kuma fota korodo ko atigi bake kayire bariya ka bo silamiya sahalende ma silamiya wala silamiya mo min ka silamiya sahalendo silamiya sahale afule kayire bari ka bo de ma mais ambe ujura dama de ko ata do de atigita do de na ya do bonen min be kuma inna walaw min be kuma ina jugu yam min be kuma ina atafo akana kabu ka wajuli la jamana kono de uye wajuli kala to nen kadi chogo mo ba fo neta sila huwa sammakum muslimin ata do de wo na ba ka kuma korodo atafo parce que barbari yo de fo al-islam huwa sunnatu wa sunnatu huwa al-islam silamiya sahale o de to ko sunna o de to ko silamiya sahale ni kunte sunna mo ube nete salafi ube nta sila doro abe comme islamiya nyuma e fule ki yere bodela ne ambe ujura da tigi ma jahili de do ata dore donc alaka hakliman dama balma untumbe ni haklina jigi doni keya parce que ni aya chaman de be dilo ni na ko ala ko huwa sammakumul muslimina o yede ni darwani haju manade mais ni ba fere galon jama bimbe jian kono pour ki barika bo ola afo ka funne sunna mo de ube ahna salafi Sheikh Abdallah Bumba mbe kalande umbe kaseti do fo abeta kasetu be tresara seyiromi internetu la aba fo fatawa al kubbar fi hukm al intisab ila salafiyati na taran ningoshi kasetu be tresara seyiromi ube kaseti do irawula eri kele ani militita ani wolon fula ani sogoni binani ni fula fatawa al kubbar fi hukm al intisab ila salafiyya ko doni ke baga bele bawye kunna funi mindi mogo kakiri la mogo min ba yere dambi kata salafiyya ma aytan nin kasetita sunna karamo bele ba temena munum fatura munum be nyana ma yalla anka tilero abeka kuma kambala kayira mogo ki dambi kata salafuma ubi kata dambi kata salafiyya ma ubi akafu ko salafiyya delila de bola qur'ana ni sunna yoro dawla wajibi yere doika foy ka salafiyya info anni anka ini jamakulu tobo nyogona o kaseti albani ka kuma bala bombaji ka kuma bala useminu ka kuma bala fawjani ka kuma bara ubedi jabri ka akacha eri keleni ko donc alaka hakimman da man balimo harbi jamanai alaka dina famu di jamanai mare wodi ato wakati mba fo ngoni kasara mimbe nin jamanai ka mogo munun kera jamanai ka dina ninjuru sama bagani karamogo ni wajuru kelen kutuba karana ulu yere de jahilu yuru de fililendo jamana de un tobe kanda soro chogodi ciden sirana ninde on inna aqwafa ma aqafu alaykum ali aymatil mudillina ciden kum be shira awni jama minina nyema fililew mogo ba fo ko nyema de do karamogo de do alimami de do me iba sura let yerete porodo dinala
o de jamana in ta kasara yɛrɛ ye o de ɲɛma filile dama dama de bɛ wajulu kɛ telew ni arajow na minbariw kan ka setu réseaux sociaux ka filisu ni tile olu yɛrɛ tɛ foyi kalama diina la o de balawu ni o de kasara bɛ jamana in kan ala ka jamana in bɔ u bolo ka jamana in kisi u tɔɔrɔ ma ala de masa ye n'a y'a wele ko silama nin kuranna ɲa ni nin kuranna kɔnɔ liyakuna